Aleli baga chani muso an wulan deli ko la tuguni Mali kunnafoni point.net mɔgɔ an y'o de fɔ tant que an bɛ yan dɔrɔn bɛ nisɔndiya de ayiwa ni an ka micro trottoir ye an wulila an bɛna don dugu kɔnɔna la question piège dɔ de b'an bolo an bɛna mɔgɔw ɲininka aw k'an suit tantôt n balimakɛ ça va Ça va. e tɔgɔ ni jamu Je m'appelle Alou Koulibaly. d'accord talon tɔgɔ ye di français la Chaussure. chaussure ok d'accord merci Ça va. e tɔgɔ ni jamu Adja Traoré. d'accord aja question dɔ de b'an bolo talon tɔgɔ ye di en français Talon chaussure pointue. d'accord merci Ne tɔgɔ Fatumata Touré. d'accord e yɛrɛ bolo talon tɔgɔ ye jumɛn ye en français Bon. Ne kɔni bolo chaussure de don. ok d'accord merci e tɔgɔ ni jamu N tɔgɔ Korotum Tarawele. d'accord e yɛrɛ bolo talon tɔgɔ ye di français la Wa ne kɔni bɛ talon dɔ talon ni ne ba. oh d'accord merci ça va bien Ça va. e tɔgɔ ni jamu Fatoumata Diallo. d'accord question dɔ de b'an bolo wula na e yɛrɛ bolo talon tɔgɔ ye di en français Mais talon tɔgɔ ye talon de ye kɛ. aha d'accord merci balimamuso ça va bien Ça va. e tɔgɔ ni jamu Alama Touré Aïdara. d'accord e yɛrɛ bolo talon tɔgɔ ye di français la Tapeti. Tapeti. Ok, d'accord, merci. Ça va bien? Ouais, ça va. Et toi, ni jamu? Et toi, Mamadou Betraoré. D'accord, et yɛrɛ bolo talon tɔgɔ ye di français la? Talon, ye. D'accord, merci. Ne balimamuso a n'o la? Tɔɔrɔ si tɛ. E yɛrɛ i tɔgɔ ni jamu? Tɔgɔ ko Madame Koita Mariam Traoré. D'accord, e yɛrɛ bolo talon tɔgɔ ye di français la? An yɛrɛ b'a wele talon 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 a tɔgɔ wɛrɛ don a la talon kɔ. D'accord, merci. Ayiwa an lalibagaw komi n bɔra k'a ɲɛfɔ a ye cogo min na question piège dɔ de tun b'an bolo bi n'o ye talon en français bɛɛ kɔni b'a dɔn kɔni talon kɔni ye talon ye donc an ye question posé dɔw y'a sɔrɔ i n'a fɔ dɔw y'a jɛ cogo min na donc an bɛ bi ta bila yan o la an b'a fɔ aw k'an bɛ diɲɛ wagati wɛrɛ